mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga ka Falilu Couture chez Chamé frère bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wuslɔn ani masiri sugu wɛrɛw dit à faux le débat du soir interactif. Merci de nous retrouver sur Djoliba TV News et dans votre émission du Le Débat du Soir. Merci de votre constante fidélité renouvelée à nos programmes. Comme vous le savez, nous sommes mardi 9 premier mois 2024 et le thème que nous avons choisi aujourd'hui est le suivant. Comment faites-vous face à la vie chère? Nous savons très bien que beaucoup de Maliens aujourd'hui sont en train de crier par rapport à la cherté de la vie. Comment faites-vous justement face à cette cherté de la vie? C'est la thématique que nous avons décidé de vous offrir aujourd'hui. Et vous pourrez réagir à la thématique avec le numéro, le 65 65 50 50, si vous êtes à l'intérieur du pays. Pour les Maliens résidant à l'extérieur et qui désirent prendre part à ce débat, c'est le même numéro. Il vous suffit de composer l'indicatif du pays, à savoir le 00223, suivi du 65 65 50 50. Et comme vous savez, l'émission, c'est dans les deux langues, le français et le bamanakan. Je dois faire libérer dans l'Amérique, la Malikonon, Animalikoka, Mounou, sur le nom de Sangananga, Javan, Sobola, Jelinga, Fokata, Sianga, Rosso, Sraul, Kadam Nebamako, Sigaso, Anisebu, Ambi, Aufo, Ninga, Walimando, Mouni, Refenmega, Nadjen, Watinanga, Bolos, Rabla, Jelinga, Ambi, Fullinton, Di, Obla, Jelimaka, Fonako, Odangana, Kana, Benebi, Trata Douine, no Benani, Janvier, Kalokle, Konoton, Samba, Fla, Animga, Aninani. Inafo la lako kuma kumu na yasolo ka di aw ma ka beni nyama songo ye mara butali ke ni sangani ka gela mumbe ankan ibadon aywa gela do inti mashira nga aw kelmi ka feraj men sala ni wakati na yala saka siga fere ka siga gela ngonna teme juga mina ni kuma kunye anye mun soro ni nga di aw ma aw munu be no ko be kana mena be kan fle ni awe aywa to mun tasala nga jamga na obsika an wule ni nga an blasra nga jusra fe no butali ke bi woro ani duru bi woro an duru biduru Malais munu yɛrɛ bɛ kɔ kan nɛgɛjuru sira ko fɔlɔ kelen don nka Mali indicatif n'o bɛ tali kɛ fu 22 3 65 50 ni Ala y'o don aw minnu garisɛgɛ la aw ni aw na jɛ ni ka masala kɛ maa minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sababu lajɛlen kan ni bataki bɛ aw bolo an ka page Facebook sanfɛ aw bɛ se ka bataki ci aw ma ni Ala ka diɲɛ ye ni an ye wagati ni kunkurunin sɔrɔ an n'an nan don a la ni ka a walawala jɛma ɲɛna ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka wuli ka jɔ n'aw ka kanu na sanga ani wakati kana beren Djoliba jamukan bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen na ka jamukan min n'an ko ma ko di a fɔ bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ jamukan kelen min kɔnɔ i kɛra cɛ i kɛra muso ye i kɛra denmisɛnnin i kɛra maabakɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamukan min na o de bɛ wele ko di le débat du soir ni Ala ye nɛgɛjuru sira kofɔlen nɔgɔya aw ye an najɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni bi ayiwa lahalaya n'o tali kɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ maa fɔlɔ ko ye sira sɔrɔ nin waati in na an la bonsoir ita sai Usman Anula. Kudi basi no Yusuf Sangare do fara volume nga. Kana sigra hela la ka la. Asibe alaye. Am esprit jour beko. Wi ful lamne. Bisa ko ne foni nyana ma de. Samedi jour. Yusuf volume. Ah. Ita sai. Ouais. Kudi basi no. Alhamdulillah. Anga bi kuma ko metalige cherté de la vie kan. Ah. Gɛlɛya mun bɛ yen nɔ bi a dogolen tɛ maa si la. Jumɛn? Gɛlɛya. Yala aw kelen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ la yalasa ka wagati la tɛmɛ n'a ye. Ka gɛlɛya tɛmɛ yan. Awɔ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi yan. A fɔlɔ. Gouvernement de bɛ ci ka bɔ yen. Gouvernement ka ci ka bɔ yen. A filanan. CNT bɛ ci ka bɔ yen. O tuma président bɛ fɛnkɛ gouvernement kura sigi. CNT fana les 20 gouverneurs du Mali la. Awɔ. Ma duguru bɛ taa olu bɛ kɛ CNT remplaçant ye. Ok. O ye maa kɛmɛ donc a tɔ bɛ dafa Bamakɔ. Donc e yɛrɛ fɛ gɛlɛya min bɛ an kan bi a gulonnen bɛ CNT ni gouvernement lasa kɛ. O fila de don. Mara de don. N'a ɲɛna mara don n'a tiɲɛna mara don. Mais hali ka dan dala dumuni ma o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ bi an b'a dɔn gɛlɛya caman fana bɛ an kan mais est ce que gouvernement ni CNT jɔda jumɛn b'o ko la. Muso kelen tɛ yen. E ni muso ni denw ni gɛlɛya kɛra u bɛ nin minɛ dutigi tɛ la. Siga t'a la. E b'a sɔrɔ cogo o cogo olu ka sira t'a la.
Voilà, donc mɔgɔ kana ɲin yɔrɔ wɛrɛ dɛ. Awɔ. Fanga de don, fo fanga ka yɛlɛma de. Donc pour que gɛlɛya in ka se ka bɔ an kan fo CNT ka ci gouvernement ka ci. Voilà. Oh mais e yɛrɛ ko k'a fɔ ko transition fanga in banna ka ban est ce que cili kun b'o la bilen an t'a to a ka tɔni kɛ walasa a ka se ka waati latɛmɛ n'an ye. Transition banna o. Ne bɛ kuma min fɔ mɔgɔw t'a jate an bɛ 4 république de la. An b'o de la. Assimi est le premier président de la 4 république. Il a un mandat plein a bɛ baara kɛ nomination de. Tellement kana siga to 2024 bɛ tɛmɛ ni kalata kɛra ne tɛ kuma radio la bilen. C'est vrai là, ni élection kɛra 2024 ne tɛ kuma télé la, tɛ kuma radio la. Maliyɛnw a y'a sɛbɛn ka bila. Donc match la fɔlɔ. Après. Nin bɛ kele officier Niger. A b'o PDG min bɛ yen. A b'o bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila o place la. CNPT. A b'o ɲɛmaa bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila o place la. Olu fana ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye gɛlɛya ko la an ka Mali kɔnɔ bi. N b'a fɔ de f'i ye. A ka fɔ ko ye ko kelen kɛ a b'o fo k'o remercier. A y'a seko kɛ sisan kɔni an bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila yen. Ok. I bɛna ye sisan an tɛ kalo 3 kɛ to Maliyɛn dɔ b'a alhamdulilayi rabbil alamin. Basi tɛ. Tout à la tata nin de y'a fɔra ye. Basi tɛ. Les gens vont les madeleines. Vérité absolue Ousmane. Les gens vont les madeleines. Le temps est le meilleur juge. Ala ka dɔ wɛrɛ yira an na. A se bɛ Ala ye. Ousmane Yatasa ye Segu Sido ani Balanza an b'i a fo ni ka waleɲumandɔn a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la sanga ani wagati ni y'ale ka yeta ye ni y'ale ka tiɲɛ e mun fana bɛ k'an lamɛn n'i bɛ k'an filɛ e yɛrɛ fana ka yeta jumɛn ye kabini gɛlɛya min bɛ an kan bi ko maa wɛrɛ bɛ sira la Anula bonsoir. Allo Anula. Mbalula. Kodi basi yen nɔ. Basi tɛ. Aw kɛra hɛrɛ ye k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. Madame Diabaté, président Association panafricaine pour la restauration culturelle africaine. Mamadou Diabaté. Oui. K'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn président. K'an wele ka bɔ Kalabankura. An bɛ Kalabankurakaw fo ka association bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la. Bisimila. An tulo b'i la Mamadu. N'an tulo b'i la i ye an ka kumakun faamuya. An bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ n ye. An ka kumakun bɛ tali kɛ bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ. N'an k'o ma ko vie chère. Yala e kelen bɛ ka latɛmɛ cogo jumɛn e ka yita jumɛn y'a ko la. Bon alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala tanu an bɛ bɛɛ fo. Basi tɛ n tanu ka kan sanga ni wagati. An b'a ka téléso fo an b'a ka téléso ɲɛmɔgɔyaso fo. Basi tɛ. Vraiment k'an to nin wagati la ka fɛn dɔ initier pour que mɔgɔ bɛ se ka kuma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. Donc vraiment min bɛ Mali kan nin wagati in na. Awɔ. Mɔgɔ ni i ma se ka kuma a bɛ sɔrɔ siran de b'i la. Bon ne tɛ taa n'a ye vie chère kɔnɔ ne bɛ taa n'a ye fɛn min bɛ yen o ka jugu vie chère ye quoi. Awɔ ni adamadenya ni fɛn donna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Ni diɲɛ hɛrɛ hɛrɛ ɲini a tɛna. Awɔ. Parce que fo transition mɔgɔw k'a dɔn ko yafa. A n'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. O de bɛ se ka kɛ Mali kura ye. Tiɲɛ don. Mais n'a kɛra vengeance ni kasara ye. Maliyɛn dun ni ɲɔgɔn cɛ. Bi bi in na ne bɛ se ka min kɛ gɛlɛya ye o gɛlɛya ka bon ni hadamaden fa dumuni na. Bon mɔgɔw ko basigi ko transition basigi jihadiste. Bon fɛn kelen b'o fana ka jugu jihadiste ye o. Kɔngɔ bɛ se ka mɔgɔ bila fɛn min na jihadiste tɛ se ka mɔgɔ bila o la o. Ni kɔngɔ b'i la danbe t'i la ni kɔngɔ b'i la i tɛ maloya. A ma nɔgɔ Ala kana kɔngɔ Jabate. O ye kelen ye. Filanan fana ye min ye f'u k'a dɔn. Fu u k'a dɔn dɔrɔn ko président yɛrɛ k'a dɔn k'a ka kuma a ka jigin dugu ma a ka ban peuple ye a ka ban peuple lamɛn. Ne ma fɔ rapport tɛ tiɲɛ ye dɛ. Mais bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na. Fo ko dɔw bɛ hadamaden yɛrɛ k'a mɛn. O tiɲɛ. Ne tɛ bɛɛ b'a dɔn Mali ye jamana min ye hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya kɛra Mali kɔnɔ i bɛ maliyɛn dɔ ye min b'a fɔ n bɛ nin di pour que ɲɔ prix ka jigin n bɛ nin di pour que malo prix ka jigin. Mais n'i y'a ye o tɛ ka kɛ. Population wari bɛ population min na o tɛ ka État dɛmɛ. Et manque de communication de maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o man ɲi. D'accord. Hali n'i ye dumuni d'a ma k'an kɔnɔ fa fɛn min b'an bolo a ka gɛlɛn vie chère ye parce que kuma
Malon tu kuma conséquence do wajibi kala do kuma ko dugu radio bakara do kuma ko dugu autorité et tradition ma do tara do kuma ko dugu kuma mai korolo badi kuma korolo ka dugu kongoy ka dugu minoy vraiment o ko ne ka conseiller ka fo malien ni anga kuma dabla mais que le cas social les mané ma fo gouvernement bara sira vraiment malien ka nyogo mine et que ni mali ko na ka jugu kelay parce que kana tradition ka do ko ma se ka jamana mara ko mi du d'accord mais Jabate e be ka kuma kololo fo anyana nga una tawo te be ka yini jamana nyamo ko fe ka jinga kuma jamana ko do fene fe Jabate allo aywa Jabate ka ne ka dulsra jamfa ke ngumanyere ya ka kuma ko na la kosobe aywa ni sangani na koni atara su sabla ni mafle ka kuma damne la ko jamana nyamo ka jigin ka kuma jamana kono do fa ka gere jamana kono do ka don gelam be no aywa ami frugu man ñu wonci ko se ka banga hum kono la fenen tuguni akoko kuma fenen may aywa ma siga ñire ray kuma kono la kuma wara bi non la bonsoir allô grand mor oui lasi lifo ajaranye ka daraga ñu dara jëru ni fulam kon ba cité mela fuga barka la si bismillah mais iye mo fanié awo vraiment ne ko ni sega de mana kono deun fe anga sabali bon ni ko an fere jumele tige ga beni nin kere bon setan ye ko ni dabare tan ye ko ni an ko ni be jamana kono te ni yen ko ya dalu so ko ni an ko ni an ba ta o daba c'est que ni ko mi kadiara a gadda on ye fen do ka ke awo ni o tiga se ka nyesoro donc ha ni ko ay fere sidi donc na fere ma so ka singa fo le ti ka fen fo donc ne ko ba do mi gere ko no e commerce ga gere yari la commerce ga gele ya commerce tugodi c'est que ango tien fo mor ni ya e demogo tiga se ka ko boala a décision tara mu yɛrɛ ka kɔrɔ na anw dɔ ye ko état k'i sen bɔ feereli la bon ni état y'i sen bɔ feereli la ka ban état tɛ se ka hinɛ a jamana kɔnɔdenw la bon a mana kɛ gɛrɛ o gɛrɛ ye aw kɔni bɛ kɛ ɲɔgɔn nɛni ani ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ donc pour que an ka se ka bɔ o la kɔni an bɛ solution mun d'u ma u ka u ɲɛsin an ka sɛnɛ kɛ état k'i ɲɛsin sɛnɛ ma walasa parce que n'i y'a ye kɔngɔ n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min hali n'a sɔrɔ an hakilila tigi ye kɔngɔ ti tɔ to mɔgɔ la dɛ bon kɔngɔ ani ne kɔni bɛ se ka mun fɔ bɛɛ n'i bɛ se ka dɔ bɔ i ka n t'a dɔn a b'a fɔ cogo min misaliya la fɔlɔ la e tun bɛ dan hakɛ dɔ ma bon waati gɛlɛya i ka se ka dɔ bɔ i ka consommation na d'accord donc a ka ca ala fɛ an mago bɛ laɲini mun na n'o tɛ nin waati k'a fɔ hali an minnu bɛ transition lafasa an ye fantan kule ye n m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ne ye fantan kule ye bɔbɔw b'a fɔ ko misi bɛ nɔnɔ to a yɛrɛ la ka joli to a yɛrɛ la ka nɔnɔ di a den ma siga t'a la donc ne kɔni ye an kɔni sifinnakaw a k'an hakili to an yɛrɛ la d'accord est ce que an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ ala k'an kisi dɛ est ce que maa si tɛ maa an bɛ kɔngɔ b'an kan ni politiki kɛlɛ nana fara o kan sisan donc ni an b'a ta ni hakili ye dɔrɔn an bɛ ɲɛmɔgɔ min b'an kun an b'a essayer k'a fɔ k'an b'u dɔgɔya baasi tɛ n'an dun ye dankari kɛ mali la faso wɛrɛ t'an la tuguni dɛ ni taara yɔrɔ yɔrɔ i bɛ kɛ dunan de d'accord lasi donc ne kɔni bɛ se ka weele-weeleda min kɛ hali aw journaliste n'a bɛ to ka taa débat la a ka maa hakili sɔrɔlen ɲini mun bɛ se ka mali ka adamadenjo sariya bato ayiwa est ce que a sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ olu tɛ ala k'a nɔgɔya dɛ yarabi donc u ka n'a ma ɲɛ ni an bɛ marikura de la u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka commerce u ka gosi commerçants na état yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ci d'accord nka lasi i ko k'a fɔ ko état tɛ feereli kɛ awɔ mais mun bɛ état bali hali n'a tɛ feereli kɛ feere minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ka se ka kɔlɔsili kolo kan
bon mɔgɔ mun nana an bɛ mɔgɔ mun bɛ yen sisan olu ka seko tɛ o olu kɔni komi constitution kura faralen don degré kura mun bɛ yen u k'o bɛɛ gɔrɔn ka bɔ yen e t'a yɛrɛ k'i appliquer feereli la n'o tɛ an n'u ya ni ye ka subvention kɛ k'a jigin k'a di commerçant ma olu tɛ hinɛ dɛ aw ko mɔgɔw ka taa gouvernement mɔgɔw ka taa butigiw la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɛ ka taa dukuturu de ta ka to k'a ka sɔku bila yen nɔ donc ni État ka taa bitigiw la sisan a bɛ taa bitigi la a tɛ taa fɛn ye o d'accord parce que a sosolen b'u bolo baasi tɛ la si an bɛ gɛrɛya o gɛrɛya kɔnɔ an bɛ communauté ka gɛrɛya de kɔnɔ koyi a fɔli man nɔgɔ de quoi d'accord ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma ala ka i sutura jamana in kɔnɔ ala ka ni an bɛɛ lajɛlen sutura yarabi ya mawla si an b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn k'u ka solution d'i ma a si kana kirikiritigɛ kɛ bi dɛ k'u ma a si kana kirikiritigɛ kɛ ko an ka solution de di nin waati laban in na ala ka hakili ɲuman di la si voilà nafa de b'o la dɛ merci bien bon wala si an b'i a fo ni ka waleɲuman dɔn yan nɔ f'a ka sigida la ka madame fo ni ka bebe kurani fo dante foli min na nɛgɛjuru sira an y'o de fɔ 65 don 65 50 minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ aw fo dante foli min na ka bɛn ni aw sigiyɔrɔw ye ni aw ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni ala ye nɛgɛjuru sira kofɔlen nɔgɔya aw ye an na jɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni an ka bi kuma kun ye Isu Sangare maa bɛ yen nɔ dayɛlɛ a ka don anu la allo anu la u ka kɛnɛ e yɛrɛ dun non baasi tɛ na Siaka tɔgɔ la Farako kaw dun denbaya baasi tɛ yen nɔ bisimila Siaka an tulo b'i la Siaka la vie chère awɔ a gɛlɛyalen don mun y'a gɛlɛya jɔn tɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ e cogo di nin bɛɛ ɲɛmɔgɔ fana nɔ ye wa mais n'i y'a jateminɛ u b'a fɔ k'u ye Mali subventionné ka tɔgɔ de subventionné fɛn caman kɛra k'o subventionné awɔ mais commerçant fana k'a feere fo min bɛ se ka wuli ka don ka kɛli kɛ awɔ est-ce que o fɛn bɛ se ka dɔgɔya a ma nɔgɔ la si Siaka olu mago ɲalen de don parce que ne bɛ million ta bon cikɛlaw anw cikɛlaw ye mɔgɔ tigɛlenw ye n'i ye jateminɛ kɛ ne y'a fɔ ka don i muso tigɛ k'a ka fɔli peseli a bɛ taa to la ta mais hali ta kama yala o fana gɛlɛya dɔ ye d'accord donc vraiment ko n'a ka lajɛ k'u t'o sɔrɔ baasi tɛ n'a ma ɲɛ k'u ye subvention kɛ awɔ ka mɔgɔw bila minnu bɛ ka n'a fɔ ne ba fili ka fili ok sinon vraiment a ko ma kɔrɔ ala k'a ɲɛ ka d'an ma mina ala ka dugawu Siaka an b'i fo ka Farakɔkaw bɛɛ lajɛlen fo merci i bɛ n ka foli fɔ madame denmisɛnninw ɲɛna merci bien Siaka Siaka Karim Togola Farakɔ masigi an b'i a fo a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la ka Farakɔkaw bɛɛ lajɛlen fo ni nin wagatiw sera ayiwa Farakɔ kɔni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Siaka fɛ yen nɔ ni n ka judiba jamukan na mɛn k'a lajɛ an bɛ aw fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka jamana kanu na sanga ani wagati kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ anu la bonsoir allo anu la u ka kɛnɛ e yɛrɛ dun Alassane Ouattara ka bɔ yɔrɔ jumɛn Sotiba Alassane an b'i fo bisimila an tulo b'i la a bɛ diya n ye awɔ jamana kɔnɔdenw ka sabali dɛ bɛɛ ka sabali ji laada tɛ kalaya ye awɔ ji kalaya o t'a laada ye n'an muɲina bɛɛ sago bɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ o ye ne ta ye d'accord an b'i fo ni n ka Sotibakaw bɛɛ lajɛlen fo ko maliyɛnw ka muɲu ka sabali ayiwa ala ka muɲu ni sabali di an bɛɛ lajɛlen ma ni sanga ni na ka maliyɛnw fo dante foli min na maa wɛrɛ bɛ sira la Isu Sangare dayɛlɛ a ka don anu la bonsoir allo il est venu il est parti basi tɛ Isu Sangare halisa an bɛ taa ɲɛfɛ ni ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na minnu bɛ k'an lamɛn n'u bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ minnu bɛ k'an lamɛn Judiba ayiwa FM siraw ka daminɛ Bamako Sikaso Segu an bɛ aw fo minnu yɛrɛ fana ye hakilina sɔrɔ ni ka jamukan in partager n'u ka arajosow ye ayiwa parce que an b'a dɔn arajoso caman bɛ yen nɔ minnu bɛ sɔgɔlen don nin wagati in na
Joliba FM na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na an b'u fo ka wuli ka jɔ la u ka jamana kanu maa si ma taa wele mamari ma di maa si ma nka bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ko kama an bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kanubaga ye k'an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ an lamɛn musokɔrɔba minnu fana bɛ yen nɔ n'u donni ka gɛlɛnw ma n'u bɛ k'an lamɛn an b'u fana fo ko ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye maa wɛrɛ bɛ yen nɔ an n'u la bonsoir allo basi tɛ Isu Sangare halisa an bɛ taa ɲɛfɛ nin wagati in na minnu bɛ ka wuli ka jɔ fanga ka bon nin wagati in na yalasa ka se ka don jamana in kɔnɔ an b'a dɔn bamananw ko ten ko maa kana kolo ye wulu da kɔnɔ k'a fɔ k'a ka magan b'u la an b'i fo sabula maaw ko k'a fɔ ko olu donni ka nɔgɔn nka aw yɛrɛ b'a dɔn kuma caman an ka cɛkɔrɔba ninnu fana fɛɛrɛ bɛ yen nɔ sabula kɔrɔya fana kun ye ɲɛmajɔ ye nka n'a ta o ta o fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ kuma dɔ la donniw na ni wula yɛrɛ ka sekɛrɛ n'a delila ka nin fɔ an ɲɛna an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn ani Buba Kante Vieux Sidibe an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ni ka don Kati Isa Ɲare an b'a fo Katikaw fɛ yen nɔ ka Seydou Traoré fo dan tɛ foli min na Joliba sanfɛ nɛgɛjuru sira halisa an y'o de fɔ 65 don 65 50 50 ka Samakɛ fo yan nɔ fo Sebenikɔrɔkaw fɛ yen nɔ maa wɛrɛ bɛ yen nɔ nous la bonsoir allo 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 basi tɛ Isu Sangare an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini u fɛ n'u bɛ weleli kɛ u ka hakɛto an ye ka bɔ lamɛnnikɛlaw bɛ filɛlikɛla kɛrɛfɛ ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ an n'u la bonsoir allo bonsoir ça va somɔgɔw bɛ di basi t'u la alhamdulila e yɛrɛ don awa k'an wele ka bɔrɔ jumɛn ka bɔ Sibi Jelibani ka bɔ Sibi Jelibani ka bɔrɔ jumɛn Sibi ok an b'i fo ni ka Sibikaw bɛɛ lajɛlen fo ni fa an tulo b'i la bisimila Joliba TV sanfɛ a kɛra fama ye en fait le bi ta émission bɛ jumɛn de kan bi émission bɛ vie chère de kan vie chère kɔni o kɛra an fantanw da kan ye mɔgɔ min b'a la k'an ka munu mais fura jumɛn de b'a la e yɛrɛ bolo les gens il va faire de vie chère là parce que muna parce que Malibo tɔ kɛra min sisan ni min b'a ta sɔrɔ dɔrɔn o tɛ kuma quoi san kɔrɔ binna kun kɔsɔn vie chère de b'a la ko jamana ka gɛlɛn ka se degré min ma ko jamana ɲɛmaa bɛ ka 150 ta ko premier ministre bɛ ka 20 ta halisa an bɛ yen wa ko ministre bɛɛ bɛ ka caman ta a ka CNT bɛ ka caman ta tous les fonctionnaires ko min sara ka ca bɛɛ fonctionnaire bɛɛ a si ma dɔ b'a sara la ko jamana bɛ sira fɛn min na an min tɛ fonctionnaire ye an b'an débrouiller an yɛrɛ ye o k'an ka mun a tigɛra cogo o cogo olu bɛ balo a tigɛra ɲɔgɔn ma a ɲɛjugu bɔ olu bɛ sarata kan olu bɛ balo donc an ye fantan ye sitan an min tɛ fonction parlant tɛ kɔlɔlɔ bari la f'an b'an débrouiller hali ni yɛrɛ an kan ka dɔ sɔrɔ min na o tɛ ka kɛ ne ye kuran problème yɛrɛ o yɛrɛ na dɔ fara gɛlɛya o ye gɛlɛya tɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ de an filɛ an bɛ tile bɛ kɛ k'an sigi de sa d'accord dugu bɛ cogo min na i na cogo la bi k'an ka munu ni mɔgɔ y'a fɔ k'an ka munu i b'a sɔrɔ o bɛ dɔ sɔrɔ de sinon bɛ fɛn sɔrɔ an tɛ ka mun i bɔra tile bɛ tigɛ ka ji mun o tɛ yɛrɛ mais maa caman bɛ k'a fɔ k'an ka muɲu k'a sɔrɔ olu kɔni tɛ fɛn sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛ est ce que olu fana ka hakilila t'o fana ye u man ka bonya o kan u bɛ dɔ sɔrɔ dɛ u bɛ dɔ sɔrɔ ni ye mɔgɔ mɔgɔ k'a fɔ ko k'an ka muɲu k'a bɛ ban o kɔrɔ ko da bɛ tulu la sa kɛ awɔ a bɛ dɔ sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ni mɔgɔ fɔlɔ bɛ exemple ta olu de bɛ exemple ta président ma dɔ b'a sara la ministre ma dɔ b'a sara la an tuma mɔgɔw k'an ka muɲu halisa an ma muɲu cogo di a ma nɔgɔn tɔw bɛ ɲini k'anw faga depuis bila Mali la an ma deli ka gɛlɛya ɲɔgɔn ye ka transition bɔ wala ayiwa wala mi y'a fɔ a dɛmɛbaga bɛɛ mɔgɔ bɔra ka bɔ a kɛlɛ a fɔ a bɛɛ ɲɛna ko n'u ma fɔ ka kuma k'an tɛ yafa u ma dɛ ayi basi tɛ an b'an balimakɛ fo yan nɔ fo Sibi ka Sibi bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Joliba sanfɛ halisa nɛgɛjuru ye 65 ye 65 50 50 maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Isu Sangare an ka taa ɲɛfɛ an n'u la allo Joliba TV news l'enfant de Sikɔrɔni Abdoulaye Diallo ko bɛ cogo di
balimakɛ na k'an bɛ ka kuma koyi. An bɛ ka kuma dɛ. An b'a ka kuma n'a nugu tɛ ɲini ka bɔ. A bɛ kɛ cogo di? A bɛ sɔrɔ ale t'olu bɛɛ kalama sa kɛ. K'a ka yafa ma k'an bɛ ka kuma. Baasi tɛ. Umaru n b'i fo kosɛbɛ. A diyara ne ye Abudulayi. K'an ka ɲɛmɔgɔba in yɛrɛ fo Alidu Ater Mayiga kɔrɔkɔrɔkɛ nɔrɔlen. Kɔrɔkɔrɔkɛ fama kulo b'i la nin wagati in na. K'an i yɛrɛ fo ka Musa tɔgɔ sɛbɛn fo i kɛrɛfɛ. Baasi tɛ. Bien Siribe fo Grand Boubou la. Musa Zugure fo Faransi. Belebele a bɛ fo. Umaru ka foli kuncɛ ne yɛrɛ ka présidente ye. Fatumata Batuli Ɲan ka Binta Ɲan fo ka Dawuda Kamara fo ka Ami Ko cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. Abudulayi. Awɔ. Bi bɛ kɛ Abudulayi Dawuda ka foli dan ye antenne sanfɛ quoi. sabula Dawuda taara Kayi a m'an wele a nana a m'an wele. Tarawele an b'i deli sa. Baasi tɛ a ka taa ɲɛfɛ Abudulayi. Ni Ala ka jɛ Dawuda bɛ n'i wele. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Umaru bɔ bi. Awɔ. Ne bɛ min fɔ i ka bi sujet la o ye fɛn fila de ye. Ne y'a fila bila o de kɔnɔ. Jumɛn ni jumɛn? N'u bɛ gouvernance ani insécurité. Awɔ parce que insécurité fɛnɛ o belebeleba bɛ an ka vie chère ko in na quoi. Parce que dugu dɔw de tun dɔnnen don ni sɛnɛ ni mɔni ni bagan mara ye. Bon bibi na n'a fɔra ko lakanabaliya de kɛ mɛ ka kɛ sababu ye olu yɛrɛ tɛ ka se k'u ka sɛnɛw kɛ. Bon ni o lakanabaliya kelenw nana wara fo ka na kɛ sɛnɛkɛfɛnw yɛrɛ bɛ kɛ mais sɛnɛkɛfɛnw tɛ se ka tigɛ u bɛ jeni tasuma bɛ don u la. A ma nɔgɔ Abudulayi. O fɛnɛ ma nɔgɔ et puis fɛnɛ ni n ko i ma n ko gouvernement ka marako juguya don. Awɔ. O de ye gouvernement ye baara ye équipe de ye. Fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de faamu ni transition in na k'a fɔ ko gɛlɛya min filɛ nin k'an k'u sigilen nɔ ni a ye. An tun b'a dɔn ko gɛlɛyaw bɛ na min ka gɛlɛn ni nin ye. Mais an tun b'a dɔn de k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw de tun bɛna sɔrɔ an bolo minnu bɛ se ka gɛlɛya in ta ka baara ni hakili ye quoi. An k'u jigi b'o de kan. Donc a ma ko cogoya la. Mais an ɲɛ b'a la ayi non a ma ko cogoya la mais an ɲɛ b'a la a kɛra cogoya min na dɔrɔn gɛlɛya kɛra fankelen de. Awɔ parce que Umaru baara de dira dɔw ma. Ni e yɛrɛ ko k'e bɛ fɛ ka taga ɲɛ Mali kɔnɔ yan nɔ e yɛrɛ ko k'e ka jamana jɔsen saba de. O jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye sɛnɛ ani bagan mara ni mɔni ye. Umaru i b'a mɛn an ka jamana présidents de da kuma bɛɛ ko an bɛna usine baw jɔ. An bɛna miliyari baw bɔ ka don ni financement ninnu na. An bɛna miliyari baw bɔ ka don ni ko na mais i t'a mɛn kuma si k'u bɛna miliyari ba bɔ ka don ni jɔsen saba la. Mais ni dun y'a ta k'a lajɛ anw sinsinnen don ni nin de ye. Kɔnɔbara ka fa. O de b'a to anw bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ. Siga t'a la. I b'a ye bi hali sɛnɛkɛla b'a plaigner fɛn fitinin dɔrɔn kama k'a ye engrais di an ka se k'an ka sɛnɛ kɛ. Mais i b'a ye o engrais dibagaw jamana ɲɛmɔgɔw de kɛlen bɛ k'olu sigi o. Mais i b'a ye yan sɛnɛkɛla ka dugukolo bɛ bɔsi a la k'a kɛ maki ye. K'a kɛ kulonkɛ yɔrɔ ye. E bɛ se ka faamuya cogo di ko duma fa bɛ se ka sabati nin cogo di ko ɲɛmɔgɔ tɛ kule ko mun na ko balo ka kɛlɛ. A ma nɔgɔ Abudulayi. An y'o de fɔ n ko minisiriso dɔ de sigilen bɛ nin bɛɛ kama. Awɔ. Mais pourquoi kɛlɛkɛminɛw miliyari bɛ ka don u la cogoya min na. Mais pourquoi an ka office du Niger mun de la a tɛ se ka dilan ka labaara. An y'o de fɔ n k'u ka kalanko in u kana bɛɛ kɛ bureau kɔnɔ sigi ye. U kana kalandenw bɛɛ ka na ta k'a fɔ ko non tant que n'i ma taga don wasabulon kɔnɔ walima n'i ma taa don gouvernement kɔnɔ walima n'i ma taa don bureau kɔnɔna na i tɛ se ka kɛ milliardaire i tɛ se ka kɛ fɛn o tɛ tiɲɛ. F'a ka yira kalanden na de depuis i duguma kalanyɔrɔ k'a fɔ ko ni y'i ɲɛsin fɛn min ma jamana in kɔnɔ i kan ka nɔ bɔ o la. O tiɲɛ. A kan ka yira jamanaden na k'a fɔ dabaninkurunin i n'a fɔ a yiralen n'o kalanden na cogoya min na ko n'i sigira ministère la i bɛ miliyariw cɛ n'i kɛra magistrat i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ a kan ka yira kalanden fana la de ko dabaninkurunin min filɛ nin ye ko tukɔfɛn tɛ n'a b'i bolo jama de b'i bolo n'a b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo. D'accord. O bɛ kɛ cogo di o bɛ bɔ jamana ɲɛmɔgɔ de la fo ka to sɛnɛkɛla de ka bila valeur la sɛnɛkɛla ka fɛn bɛɛ ka di a ma a disposition ale ka bila première position na. Parce que n'ale ma ɲɛ n'ale tɛ yen n'ale ma baara kɛ foyi tɛ yen n'i y'a mɛn an bɛ kule Hasimi an ka taa marifa ta an ka dugu libéré an ka nin kɛ tan cɛ kɔnɔbara de falen don koyi
an bɛ min fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw ma tilen bibi na sɛnɛkɛlaw ma u ma tilen baloko gɛlɛya kɛlɛli ma parce que minisiri min yɛrɛ sigilen a la don o don a bɛ ka fɔ k'a fɔ a ye ale dɛsɛlen ka sunɔgɔ sukaro mangelen don kirikiri mais o tɛ o a fɔra de k'i ka solution de ɲini ka na est ce que bibi na commerçant kan ka wele yɛrɛ k'a fɔ k'i ka agrément minɛ diyagoya k'i ka taa jamana ta ka na yɛrɛ o tɛ diyagoya ko ye o n'i ma se ka kɛ i ɲɔgɔnna 100 bɛ yen n'i tɛ se ka kɛ i ɲɔgɔnna 100 bɛ se ka na n'a ye jamana yɛrɛ ka wuli ka taa a ta ka na n'a ye mais i b'a ye commerçant 15 tan de bɛ jamana kutugu ma miliyɔn ta otage la a ka miliyari fitinin dɔrɔn kama i b'a ye an ka minisiri bɛ tila ka bɔ ka fɔ tuguni k'olu bɛ siran o commerçant kelenw ɲɛ f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛw ɲɛ miliyari joli bɛ ka cɛ ka d'u ma suspension kama mais an bɛ ɲininkali min kɛ minisiri la miliyari ninnu ye État de ye n ko anw ta de don n'a bɔra k'a ka don ko min na mun n'a tɛ se ka don o la de an bɛ ɲininkali de kɛ nin ko ninnu na quoi suspension ko ninnu n'a b'a dɔn aw tɛ se k'a laban mun na aw tɛ se ka sɛnɛkɛlaw bila en valeur d'accord an bɛ min fɔ dɔrɔn Asimi ɲɛna a juguya tɛ mɔgɔ si kɔnɔ n bɛ min f'i ye ni kɔngɔ digira mɔgɔw la u ɲɛ b'a la ko cogoya tɛ ka bɔ a la wo tɛ ka bɔ a la aw poche kɔnɔna de bɛ ka giriya olu yɛrɛ ta vidélen don u bɛ n'a ye a bɛ u ka fanga kan kojugu k'a sɔrɔ solution bɛ se ka kɛ a la a kɛbagaw bɛ se ka kɛ i b'a fɔ Yatasa y'a fɔ cogoya min na mun bɛ gouvernance dannen don basi tɛ Abdoulaye Jalo an b'i fo ni wagati in na ka sikɔrɔni bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na halisa k'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ ka jamukan mandi de lamɛn ni ka filɛ Joliba téléso ni Joliba Jabarani so ni radio so siraw bɛɛ lajɛlen kan kuma wɛrɛ bɛ an kɔni wagati in na nous la bonsoir Mbani Wula Traoré. Kodi basse no Ansoumane Leli Falaje Kare Furukaw fe no. Aywa Traoré an bɛ Ala fo ka barikada basi tana. Ala ka mɛ ko nan bi yɛrɛ fo ni waliɲuman dɔn ne fa. Ladama tilen min bɛ don ni salamu de n'o ye salamu alaikum ye. Aywa Traoré an b'aw fo. A bɛ fɔ. Aw ka cɛsiri la. A n'aw ka faso jɔ la. A diyara n ye. Traoré. Abdoulaye Diallo min bɔra yen. Awɔ. Ansoumane Leli ka foli b'a ye. A ye foli laminɛ. Bɛɛ n'i ka hakilina. Nin ye tiɲɛ ye sa. Jamana ko y'o de ye. Walahi. An bɛɛ b'an ta fɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ hakilina ye min ye jamana ka se ka ɲɛ dɔrɔn. Traoré viseur min ko kuma min b'i da. A ye ɲɛ maa minnu ma taa école la viseur kɔrɔ ye mun ye. Aw t'a ɲɛdɔn dɛ viseur ye mun ye. Viseur dɛ. Gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ kɛ gɛlɛyaw ka surtout ka bɛn ni an ka ayiwa don o don ɲɛnamaya kow ye. Ayiwa Traoré. Gɛlɛya in a bɛ jamanadenw de kan. I n'a fɔ se tɛ maa minnu ye. Maa minnu bɛ anw ni sanke ni Ala ye Mali mara d'u ma bi. An b'a fɔ ye k'u k'u ɲɛ suli duguma u ka Maliyɛn fantanw lajɛ. Kabini u nana fanga na. Fo bi. N'i ye jamanadenw makunnen n'u sabalilen ye. U bɛ k'a kɛ olu de kama mun na u ka di jamanadenw ye. O la olu fana ka jamanadenw ka gɛlɛyaw ta u bolo fila ma. Awɔ. Walasa jamanaden fantanw bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min. N'a fɔra gɛlɛya. Gɛlɛya bɛ se d'anw de kan. Ministres t'a santé. CNT mɔgɔw t'a santé. Dɔnni bɛ min k'o fana t'a santé. A ma nɔgɔn koyi. O la jamanaden gɛlɛyatɔw fantanw. Walahi an n'a ɲɔgɔnnaw kɔni. Jamana ɲɛmɔgɔw k'u kuru siri k'u lajɛ dɛsɛ b'an kan. Ansoumane Leli ka hakilina de nin ye Traoré salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ansoumane Leli an bɛ i fo ni k'i waliɲuman dɔn kuma ɲɛna ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sanfɛ k'u ka jigin dɔɔnin u ka dugumamɔgɔw lajɛ degun b'u kan olu ka jɛ ka degun in kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa jamana mara de kɔfɔ a ye aw kɔfilɛ dɔɔnin sabula ayiwa gɛlɛya bɛ yen nɔ mɛ o n'a ta o ta maliyɛn dun ma bɔ tile kelen ka a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'olu kan o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko halisa ko danaya dɔɔnin bɛ yen nɔ ala ka danaya in sinsin dɛ kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ nous la bonsoir. Allo Traoré. Adama denbaya don kɔni basi yen nɔ.
Basi foyi tɛ an bɛ Ala tanu. Ala ka ma kɔnɔ bisimila an tulo b'e la. Tarawele an b'i fɔ ko bi ta bɛ vie chère ko kan. Awɔ. Yalima an yɛrɛ ɲɛ bɛ fura jumɛn na la? Aw bɛ k'a la tɛmɛ cogo jumɛn? Tarawele n'i nana jateminɛ bi bi in na. Ko gouverner c'est prévoir. Tiɲɛ don. Jamana mara ye ka se ka ɲɛbila kɛ. Ko minnu bɛ yen nana sɔrɔ min ka ɲi. Awɔ. O ka ɲi bɛ se ka kɛ badabada ye cogo min. Tiɲɛ. I nana sɔrɔ min man ɲi. I bɛ se ka fura ɲini o la. Tarawele n'i nana jateminɛ Ablaye bɔra kuma na sisan. Awɔ. Maliden bɛɛ b'a dɔn ko Mali ka taaɲɛ bɛ fɛn min na o ye fɛn 3 de fɔ an ye. Hali n'a sɔrɔ a fɛnw ka ca mais fɛn belebele 3 de fɔra. Awɔ. Tarawele n'i nana ta bi gɛlɛya jamanaden fanba bɛ gɛlɛya dɔn min na ni da dumuni gɛlɛyara. Ni baara gɛlɛyara. Ni sɔrɔko gɛlɛyara. O la jamana kɔnɔden fanba b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen. Tiɲɛ don. Mais Tarawele ni gɛlɛya maliden bɛɛ kun kan ka sigi ni nin ye. Parce que an filɛ wagati min na sisan tiɲɛ de fɔ wagati sera ɲɔgɔn ye quoi. An kana to ka ɲɔgɔn digi ni fura mɔbali ye Tarawele. O tɛ ko laban. Tarawele ONG minnu tun bɛ yan baarakɛla minnu tun bɛ projet ninnu na u ka baara tiɲɛnen. U bɛ ka baara kɛ jamana ye baara jumɛn d'u ma? Quelqu'un qui a été habilité à faire des dépenses. Mais maintenant qui est devenu un consommateur au profit de quelqu'un. La famille va crier. Siga t'a la. Tarawele mɔgɔ min degelen don ale b'a bɔ k'a di. Awɔ. Ale ka baara nana tiɲɛ mɔgɔ de b'a bɔ k'a da ale ma sisan. Dɔ ma fara dunnikɛla kan wa. Mais musaka bɔla kɛra fitinin. O b'an ka bi Mali gɛlɛya la. Baasi tɛ. I b'a ye transition nana daminɛ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ taara u yɛrɛ ye. Ko an ɲɛ bɛ taabolo min na fanga in bolo an b'an ka minɛn cɛ ka taa. Mais yalima o min ninnu taara chômage la jamana ye vision jumɛn ta pour que ka se k'olu ka wo datugu. An ma bɔ a kalama n m'a fɔ k'a ma kɛ mais ne Adama kɔni t'a kalama. Baasi tɛ. Tarawele o ye parti dɔ ye. Ok. N'i nana jateminɛ filanan fana na. Dɛmɛko kuma de bɛ fɔ da la mais dɛmɛ tɛ se dɛmɛtigiw ma. N'a fɔra ko sɛnɛ bɛ dɛmɛ Tarawele. Bi bi in na Mali tun ye 703 communes ye. Mais sisan découpage kura la a cayara ni o ye a taara fo 800 et quelque la. Tarawele a ka ni jamana b'a fɛ ka sɛnɛ développer mairie bɛ nin bɛɛ la. Et puis dugu fana ye ko Mali ye dugu 12,000 ni dɔɔnin. Tarawele fanga bɛ jamana de la ka se ka motoculteur ka se ka tracteur 12,000 ɲini k'a di dugu kelen o dugu kelen tracteur kelen. Ni dugu min bɛ yen ko ka sɛnɛ ko man bon. Tracteur tigi ka ca. U bɛ se ka min ninnu mago b'a la a bɛ louer olu ma. Ok. A bɛ mɔgɔ ka disposition na baara bɛ kɛ a bɛ demande don. D'accord. O sɛnɛko sira fɛ Tarawele engrais ko bɛ kɛ mankan ye tuma bɛɛ. APCAM bɛ yen o ye sɛnɛkɛlaw ka tɔn ye. O APCAM kan ka se depuis nin wagati ka appel lancer sɛnɛkɛlaw ma. Aw mago bɛ se engrais joli ma aw kan ka foro hectare joli sɛnɛ. Ok. An bɛ fɛɛrɛ kɛ aw ka se ka si sɔrɔ. An bɛ fɛɛrɛ kɛ engrais ko ka nɔgɔya aw ma da la. Ok. Ka tila k'a fɔ sɛnɛkɛlaw fana ye ni Ala ye moyen di min ma i kana n'i tɛgɛ jan kuma bɛɛ ka dɛmɛ de kɔnɔ ko f'a ka d'i ma juru la i b'a sara Tarawele. D'accord. Tarawele parce que ni banque ye juru don i la. 10% ou bien ale ka 5% walima a ka 20% a b'o d'a kan. Donc Adama ka dakuruɲɛ fila kuma la est ce que i bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna ko nin bɛɛ lajɛlen ni lahala ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan. Est ce que manque de vision ko de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la wa? Tarawele manque de vision de bɛ yen o. Il y a pas une vision pour développer le pays. O dɔrɔn de bɛ yen bi bi in na. Sinon i b'a ye u b'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ la certes an bɛ kɛlɛ la. Armement bɛ ka san. Mais n ko jamana ye chaîne de n'i y'a mɛn ko wari sɔrɔla ka taa armement san dɔ de ye baara kɛ o wari ka na o. Siga t'a la. Sinon kɛlɛkɛlaw taalen kɛlɛkɛyɔrɔ la ni warimugu tɛ na o. Bon olu sara olu balo jamana baarakɛlaw sara fo baara de ka kɛ ka se k'o wariw fara sɔrɔ. Baasi tɛ. O de la mécanisme kan ka se ka bila sen kan min b'a to baara tɛ jɔ. N'Ala sɔnna ma. O Tarawele o fɛn na n'o sera ka fura sɔrɔ o la. An dalen don a la an ka vie chère ko caman bɛ bɔ a la. Ala ka dɔ b'a la Ala ka caman bɔ a la Adama Tarawele. Fitinin min fɔ ka bɔ kuma na n'i nana an ka ministère de commerce sigilen don min kan. O ye jagokɛlaw kan na o bɛ subvention d'u ma ye. Awɔ.
Mais Traoré, nous sommes dans l'urgence. Ou pas subvention qu'on boit là, moro bena. Qui veut se ka abla diallo de BCO. Ne arama de BCO, peut-être ne BCO, vieux Sylvain de BCO, ou ça Doucouré de BCO. Na ko ka BCO garani balomie. OK. Aka na ka vérifier ni na sur le dédoiement mécanique 10%, ou ka abla 3%, 4%. Bashite. No kalandale no ala ni fen chiara sugu kona songa ba yarabi. Allah kana nan lafiya ya rabbi yamo adama Traoré ambi fo ningi wali mondon. Ka sigida bela jele fo itorala ne ka drusra al sanyo di fo bi woro ni duru do bi woro ani duru biduru comment rebe encore anula bonsoir. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir, vous allez bien? Oui, pardon? Ah bon? Surasu yo jumɛn kɛ? Mɔgɔ ti se ka jamana ni gɛlɛya fɔ Niger. Ko ni surasu ninnu t'a kalama. Donc u b'a bɛɛ kalama sa kɛ? A ye gɛlɛya min ye, a b'a dɔn dugumɔgɔw fana b'o o situation kelen de la. Awɔ. Ko ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan n'a ye sanfɛla sɔrɔ, a tɛ dugumɔgɔw ta ye bilen dɛ. Parce que déjà ale bɔra gɛlɛya la, ale bɔra dibara cɛ la. Donc anw ka Niger ko u ko ni ko o furakɛ dɛ. Il faut kɛlɛ. O kɛlɛ bɛ kɛ dumuni bɛ d'a ma. Ni n'a fɔra k'an ka bɛɛ bɛ ko kɛlɛ kɛ, mɔgɔ bɛ kɛlɛ ban ka jugu wa? Kɛlɛ mɔgɔ ba si dɔn. Donc an bɛ ko nin de la sa, ni ko wulila, wa an bɛ kɛlɛ jamana jara la. Ça va faire. Diɲɛ jamana si tɛ ko min bɛ kɛlɛ kɛ. Baasi tɛ. Bɛɛ bɛ kɛ jamanadenw de ka hakɛ ɲini ka d'u ma. Wa n'an ka hakɛ ɲini tɔ taara kɛ anw ma degun ye, anw ye privé ye, anw de ko don, anw de ta ye degun ye jamana la. D'accord. Sinon jamana ni gɛlɛya mɔgɔ tɛ se ka fɔ ninnu ɲɛna walayi. Parce que n'i ye ko i y'u ye u b'a dɔn min b'a la mais n'u banna k'u tilen k'u ɲɛɲini kuma foyi tɛ fɔ dɛ an bɛ kɛlɛ la ni ministre nin an bɛ kɛlɛ la ni député nin an bɛ kɛlɛ la a bɛɛ ko an bɛ kɛlɛ la u bɛna sigi kɛlɛ la n'a sigi kɛlɛ la u ka balo ɲini ka d'a ma dɔrɔn a banna kɔntigɛ min b'an da la o ko dabila fura yɛrɛ fɔlɔ kɔntigɛ yɛrɛ ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma n'u b'a dɔn u t'u kulonkɛ ta walayi. D'accord. N'a fɔra ko denbayatigi bɛ bɔ i ka denbaya la ka na ko k'i tɛ se ka baara kɛ k'i bɛ tugu kalo kelen e cɛ a ye ma jeni sa. Ko M5 RFI mɔgɔw k'u ka bɔ ko le bɔra ka fɔ a bɛ ta k'u ma bɔ k'an tɛ yafa si ma. D'accord an y'o faamuya ni ma fili nin ye ka donniko filanan ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an b'i yɛrɛ fo sabula an kun ye a laɲini ko ka donniko filanan dabila san den bɔra kalama k'a fɔ ko ayiwa n'i ka donniko filanan ye ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛjuru ye 65 ye 65 50 ni ala y'o nɔgɔya aw ye an lajɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni bi kumakun ye n'o bɛ tali kɛ Vichère kan yala aw bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ nin wagati in na walasa ka nin wagati in latɛmɛ an b'a dɔn gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ala ka gɛlɛya in ta ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa bɛ yen nɔ nin sanga nin na a ye dayɛlɛ a ka don an la. Allô, bonsoir. Bonsoir, vous allez bien? Ça va, alhamdoulilah, Omar Traoré. Mikaïlo? Oui. Vous allez bien, ya Kalaban? Ah, ça va, alhamdoulilah, Dieu merci. Bienvenue. Ah, merci bien. Bah. Ko bida Vichère kan. Awo. Omar, Vichère in kɔni an tɛ ka kuma fɔ k'a dan da la. Bon, bamananw ko girigirabɔ ta wɔyɔ ko. Bon, an ye sira dɔ de ta. Awɔ. An b'a dɔn ko gɛlɛya tun bɛ k'a sira in na. Bon, gɛlɛya n'a cogo la. An kan k'a essayer k'a kun. Mais ni gɛlɛya fana sera niveau dɔ ma. Ni ɲɛmɔgɔw ma u janto. A kana mɔgɔw bila ka taa fan wɛrɛ fɛ. Sinon o mara gɛlɛyalen don dɛ. Jamana in kɔnɔ bi ni fonctionnaire yɛrɛ tɛ. Awɔ. Est-ce que mɔgɔ dalen b'i ka kalo sara la? Mara la. Bon, or o man ɲi jamana kɔnɔ. Moi, pour la petite soeur, kunun ne yɛrɛ ye lemurukumuni gansan. Lemurukumuni den 10 de 200 ye. C'est-à-dire 120 quoi. Allahu akbar. Lemurukumuni den 1 ka gɛlɛn ni lemuruba ye. Donc franchement u k'a lajɛ. Awɔ. Dɔ y'a kuma fɔ a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko baara kɔrɔ de f'an ka kɛ bureau kɔnɔ climatiseur ni fɛn ninnu na c'est pas ça.
Il faut qu'il y ait un mot là, les trucs là, les trucs techniques là. Bon, il y en a ici quand ils font au final nous même formés quand ils barrent ou quoi. Sikatala. Donc bureau qu'on a signé droit c'est là il y a des périmètres irrigués là, comme là d'eau là droit. Ah ouais. Ou qu'à condition créée ou qu'à jeunesse dirigée il fait quoi. Nala sonama. Limite de la formation professionnelle là, comment c'est ok? Ou qu'à voir une et périmètre donné pour l'officier pour la femme il y a une subvention de commerçants ou une subvention que jeunesse diplômée sans emploi. Et maintenant, c'est qu'ils vont produire là. Ils ont déjà qu'à transformer. C'est les perspectives d'emploi et ça va nourrir la population. Sikatala. Voilà. Donc, Guéléam, on connaît bien. Tiens, Guéléam, on ne sait qu'à Amounio parce que Agnès sera d'Ota, à l'état sacrifice d'Oko. D'accord. Ah, mais avoir connu un côté, c'est qu'on va dire qu'il y a beaucoup de la water. Avec la Sikatala. Voilà. Donc, vous avez tout là. Nala sonama. Voilà. Miguel, ambi fou ka kalabambela jeli fou tokala. Merci beaucoup. Allah ka don rajirana. Amin rabbi. Merci bien. Merci bien. Isu sangare ambita nyefe alsa ka malaba ko uta ka jamngai soso yanno ni Allah ka jen ka bela jeli fou ni nga bela jeli wala jmando malaba o dona ka ba anula. Le mort traoré. Zeni. Nam. Deme adu ko libasi no bismillah. Est-ce que de la dernière fois de nous va tout pour barakala bela jeli. Tajaranye. Bitabu bisharika. Voilà, mais c'est que faire de ça. Awo. Affaire famba de jamana marabago de. Afama be jamana marabago de bolo. Yadi. Tukodi. Na traore jamana shir plastique ka latsa. Donc on m'a dit faire de l'endo aita changana. On va dire que la gente jamana shika kanto kono. Izinigo oli okore. Mais Sénégal minimum officiel bien. Et il y a Sénégal bien. Jaba Sénégal bien, comme Sénégal bien. Mais jamana minimum il y a ta ka yete au Sénégal mo pour au Sénégal jamana. Anya e sanamado ngono Sénégal ku la ku tugo tugo bela engrais ko la. Ukulukan menne amdalaje wena kuye. Abla ko Sénégal ko ta wari ko kuna te engrais ta dajela na tugo ko. Teno ka Sénégal ka. Awo. Ko Sénégal mona sura ko o ka ta di dashula. Ko pa ko do boan rusia. Amano. Mais mun ka Sénégal no pour une série de gens qui ont waji ma do. O fenti bashiti. Anya yi Sénégal engrais boreta wa wuro da wa shiki. Ko de Sénégal no ngoro ko ulingo ko ka tawo fere no wala. Amano. Jamana nyamu wara bolon ka ko wari bila do man ko wari bila ko na ko aflo kana ni ko mana na wa sema wala ko bi mo ko mi anda di do. Trawo jamana ko bi wa. Amano. Era jamana ko en ko ni wala an ko do na ko damina na asiga na manda wala sino. Amela dila la kali mina dambela jili mal sawsini bashite ami fo Fuseni Traoré ki wala nyondon fuiti ka bouger ni Fuseni Traoré ka aywa kuma kunye aleka korofona dansigi bila silula aywa al sanga chesedi akacha la fe ina fo mingelo ya fo to kamina sira dore tara en fait ni en sona ka aywa ka kekili akacha la fe la yuni mo be sawati ngawtenye fe fo nyamgo fene kat kule ko ke mawi munumbe anga degum fene don ninga aywa andeme ninga solution soro la ambe aw fo ka wala nyondon yala manga juru jona awni awna nyo soro dona to kon la ka folidi Dibila baraka law mo Augustin Choubi Yusuf Sangare Moulaye Touré Lamine Koulibaly Salimata Ouedraogo Moussa Haidara Radio Fanfé Boka Traoré de Grambi Amba RFM Foka Barkada awkan ben dien wature wassalam Falilu boutique ale fleni Badalabugu Falilu couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima be ka aw bisimila ko cɛɲina téléphone 82 30 00 00 Falilu fi yeko ye foko ban Dit à faux, le débat du soir interactif.